Imam Banjugu Traoré ale ka wulikajɔw ka bon wajulu okumu kɔnɔ Mali kɔnɔ yan nɔ. A kelen kɔ ka kalo 2 bɔɲɔgɔn kɔ kaso kɛ ka sɔrɔ da tuma to a ka kiriko la. Kunu alamusa kiritigɛlaw y'a ka jaabi laban bɔ ni ka san 2 kasoladun jalen di a ma. Imam Traoré tɛgɛkɛla ale la septembre kalo tile 10 cyber criminalité maaw fɛ ka sababu kɛ k'a ka kutuba dɔ kɛnɛ kan septembre kalo tile 6 tɛmɛlen k'a ye kumakan dɔw fɔ ka ɲɛsin muso farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ basketiw kɛ ani soldasi musow. Kumakan minnu bɛ dankari ni muso kofɔlen ninnu ka fini doncogow la ni k'o kɛ den kɛrɛfɛw ye an ka sigidaw kɔnɔ. Imam Traoré ale jalakila ka da o kan. An b'aw ladɔnniya fɛnɛ k'a fɔ ko ni san kelen in kɔnɔ ni ye Imam Traoré ale ka kasoladun 2nan ye. Masikalo tɛmɛlen a tun jalakila k'a ye kumakanw fɔ a ka wajuluw kɛnɛ kan minnu bɛ jamanadenw yɛrɛ la fitana min yɛrɛ sen fɛ a ye kalo 2 kɛ kaso la ni ka sefa wari o 100 sara a man di ye. Ni waati in kɔni na Imam Banjugu Traoré ale segila kokura kasobonba kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ. Mariam Kuyate ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.